su nefti jabrani filɛbaw a y'aw bisimila dɔnkibaro kɛnɛ kan bi dɔnkibaro bakurubaw la an bɛna kuma yurugu kɛlɛli o duwakun hokumu kɔnɔna na cakɛda min ɲɛsin bɛ yurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ma ni o ye Okilayi ye o ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ Mali kura ale bɛ se ka dilan cogo di ni ka dunkojuguya kɛlɛ ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ nin de bi kunnafoni la bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw dan ka na. Ayo bisimila ko kura bi alamisa desamuru kalo tile 10 dɔnkibaro kɛnɛ kan i n'a fɔ an da tur'a la cogoya min na bakurubaw la an ka jamana cakɛda min ɲɛsin bɛ yurugu ani dunkojuguya ani ka kɛ banna ye maaw kɔ kan ni o ye Okilayi ye u ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi hôtel Maïva la an ka jamana kɔnɔna na yurugu bɛ se ka kɛlɛ ka ban pewu cogoya min na a bɛnna duwakun min kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ yurugu kɛlɛli ye an ka jamana kɔnɔ a bɛnna o duwakun ma an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan walasa Mali kura min ye maliden bɛɛ lajɛlen hamina ye o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na a kɛnɛ kan Umaru Tarawele tun bɛ yen a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. ɲɔgɔn ye mun kɛra bi kunba min b'a la o de ye k'a fɔ jamana marabagaw ani maralenw olu ka kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn lafaamuya kɛ ani ka sira ta sira mun b'a to fɛn min y'an ka jamana dafiri an bɛ se ka kisi o fɛn ninnu ɲɔgɔnna ma o fɛn ninnu dun ɲɛsɔn ye min ye o de ye yurugu ye ani ɲɛjugu kan banaya o ye jumɛn ye ɲɛjugu kan nafolotigiya o kɔrɔ de ye ko enrichissement illicite ka nafolo sɔrɔ a ɲɛjugu kan ka presse nafolo sɔrɔ la fo ka don kɛbalikɛ la walasa e bɛ se ka kɛ nafolotigi ye o fɛn ninnu de y'an ka jamana dafiri o fɛn ninnu kan ka kɛlɛ nka a tɛ se ka kɛlɛ n'an ma ɲɔgɔn faamu ni sigikafɔ in kun ye ka bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn lafaamuya o kɛlɛ in kɛcogo la kumakan laban min bɛ ne bolo ka fara kan o de ye k'a fɔ jamana bɛɛ n'a sigicogo don anw ka kɔrɔlen o k'an ka sira yira anw na an k'an ka taa sira min fɛ jamana in ye jamana kɔrɔkɔrɔba de ye an bɛnbaw ye sira bɔ ani ka fɛnw sigi sen kan mun b'a to an tɛ sɔn walifɛn na danbetigi a tɛ sɔn walifɛn na fɛn min t'a ta ye a t'o ta a tɛ sonyɛli kɛ a tɛ namara kɛ a tɛ kalon tigɛ o fɛn minnu tun b'an bolo fɔlɔ n'olu tilalen don an na an kan ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn lafaamuya ka se ka o sira don an ka denmisɛnninw kɔrɔ fɛn min b'a to jamana in sini a bɛ se ka sabati a bɛ se ka kisi yurugu ma ani ɲɛjugu kan banaya ye. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana polisiw fo ka taa se MINUSMA ma u ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka lajɛrɛ sigi sen kan bi sɔgɔmada in na CCB la min bolila lakanabaliya ani ka dankari ta k'i maɲɔgɔn sɛgɛrɛ ne an ko a ma ko violence basée sur le genre VBG olu wale cɛjugu ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na u ka sigi in bolila o kan Aminata Daɲɔn fo ka taa se Bakari Kone olu tun bɛ yen Nɛfiti Cuala o y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. Nin wagati laban ninnu na binkani wale ni lakanabaliya ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ min kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kamana gan bɛɛ bɛ tagamana nka maa si hakili sigilen tɛ kɛnɛmanaw fo ka taa se dukɔnɔnaw ma walasa nin wale cɛjugu ninnu ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ fo lakana tigilamaw ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ka jamana kɔnɔdenw ni u bololafɛnw lakana o de la ni hakilina falen kɛnɛ in sigila polisi ɲɛmaayaso fɛ u ni jamana kɔnɔdenw cɛ. An bɛ kɛnɛ min kan a laɲini ye jumɛn ye ko maa minnu ka baara ye lakana ye ko ka lakana jate minɛ a bɛ cogo di binkani wale min bɛ tala ka ɲɛsin an balimamusow ma an n'an denmusow n'an dɔgɔmusow ma ko yala a waleya in bɛ cogo di ko dan jumɛn bɛ se ka kari a la dɛ walasa basigi kana jamana kɔnɔ jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ jamana in basigi de b'a kɔnɔ basigi ti yɔrɔ ɲɛtaga ma nɔgɔ ye o ma basigi ala k'an nati an ka jamana kɔnɔ. Bi lajɛrɛ bɛ mun kan lakana hukumu de la ni lajɛrɛ min kɛla bi a b'a dɔn k'a fɔ bi lakana Bamakɔ kɔnɔ ani Mali kɔnɔ bi a ko kɛlen bɛ ko ba y'an bolo bi
an yɛrɛ ɲɛ ba a b'a kalama hali tile fɛ bingali bɛ kɛ mɔgɔw kan sisan donc an kɔni ye nin lajɛ in kɛ bi kun mun na an ni bɛɛ bɛ se ka kuma lakana bɛ bolo min kan bi k'a fɔ ko finitigiw dɔrɔn ka ko don ayi o tɛ bɛɛ de sen b'a la bi n'o ye aw yɛrɛ presse mɔgɔw ani association de jeunesse ni famille ani leader religieux ani coutumiers olu bɛɛ sen b'a la k'an dɛmɛ bi an bɛ se ka lakana lasinsin sanko an balakaw ani denmisɛnnin musow b'a la i b'a dɔn olu de ka lakana ka gɛlɛn bi olu bɛ se ka kisi cogoya min na ka tanga a ko caman ma donc o ma se fɔla yɛrɛ n'aw yɛrɛ bɔra bi bamakɔ kɔnɔ bamakɔ fan 14 bɛɛ la bi an kɛlen ka cɛdenw bɔ bi o bɛ taama sen na bolifɛnw la o ye bangidaw ye a b'a dɔn a bengali caman bɛ daminɛ bangidaw de la ani suguba kɔnɔna ninnu donc o bɛ yala ka taama sen na o kɛ mobili la kuma dɔ ani motobatigiw fana bɛ yen olu fana bɛ yala sanko an bɛ se k'a ye kɛnɛ kan n'an yela kɛnɛ kan hali bengalikɛlaw bɛ yen ni ko kɔnɔ ka kɛ o bɛ siran ka kɛ donc an kɛlen k'o labolo de tigɛ bi n'a bɔra bi polisiw carilen bɛ yɔrɔ bɛɛ polisi b'o la o gendarme b'o la garde b'o la bɛɛ carilen bɛ yɔrɔ la bi sanko an bɛ se ka ye kɛnɛ kan ka population hakili latigɛ dɔɔni a ko la. Ni lakana sabatili kuma fɔra yɔrɔ min musow bɛ ko fɔ o yɔrɔ la nka musow ni muso denmisɛnnin caman de bɛ yen dankari kɛlen don minnu ka hakɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la binkani wale talen don ka minnu sɛgɛrɛ o bɛɛ lajɛlen jate minɛlen kɔ lakana tigilamaw ye yɔrɔ dɔ labɛn u jabala la ni k'o kɛ maa tɔɲɔlen ninnu kuma fɔ yɔrɔ ye. A yera k'a fɔ ko musow ka hakɛ dɔw bɛ yen olu bɛɛ ma sabati parce que an bɛ jamana min kɔnɔ an ka régime ye patriarcal ye donc an ka taabolo la cɛw de ka baara ka ca finitigilakaw ka bolo kan ka tɛmɛ musow kan a nana ye ko mɔgɔ tɛ se ka musow yɛrɛ kungo fɔ ka musow yɛrɛ lakana ni musow tɛ donc o hakilinaw de farala ɲɔgɔn kan n'o nana n'anw ta ye donc anw ka créelen sisan an ka kɛlɛ ye bolo fila ye bolo fɔlɔ n'o ye an ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ an ka taabolo ta baara taabolo ye i bɛ taa sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la muso dɔw bɛ yen nɔ u ka ɲɛtaga dɔnyɔnnen don ɲɛtaga tɛ ka sira sɔrɔ parce que i b'a sɔrɔ ɲɛmaa dɔ bɛ yen o ka hakɛ ma a bɛ hakɛ min ɲini a bolo a m'o d'a ma ou bien a bɛ fɛ min ka kɛ muso ka min kɛ muso m'o kɛ donc o waleyaw n'o sera an ma an bɛ dankariw la donc o ye baara taabolo ye an ka polisi fana kɔnɔna na yɔrɔ dɔ bɛ yen ko inspection n ka lasigiden dɔ bɛ yen muso minnu ni u furulen don an ka fininatigilakaw ma ni finitigi fana muso minnu furulen bɛ civiliw ma minnu tɛ fanindenw ma ni dankarilaw ka hakɛw la ale bɛ k'o walawala o bɛ an ka inspection kɔnɔ an ka sigida bɛɛ commissariat bɛɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sigiden bɛ yen musow ka kuma lamɛnni kama musow dɔrɔn tɛ parce que ni cɛ min fana ka hakɛ bɔra i bolo i bɛ taa gundo soni kɔnɔ i bɛ taa f'u ye u bɛ sira don i kɔrɔ parce que a tɛ kɛ bilen diɲɛ k'a ye ka taa sigi jama ɲɛna ka kuma an ka baara t'o kan bilen an ta ye an bɛ se ka mɔgɔ lakana sutura kɔnɔ cogo min na an bɛ se ka an ka population lakana sutura kɔnɔ u ka gundow kana poyi. Kungo ni so lakanabaw donsow olu fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan u ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma i n'a fɔ laɲini mun kɛlen don ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma u ni finitigiw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. An filɛ jamana min kɔnɔ nin ye k'an ka kɔfilɛ ta ɲɛfilɛ ye bi k'a sababu kɛ mun ye jamana tiɲɛna dɛ ko min tun t'a kɔnɔ mun y'a k'a kɔnɔ an t'o la dɛ nin kɛlen a kɔnɔ a b'a dɔn a dilancogo ko donso ko an bɛ se ka bɛɛ fɔ maa tɛ se ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na an tɛ o bɛɛ dɔn an bɛ min dɔn o ye kungo ani so ye donso b'o dɔn
n'i ye kungo baara kɛ donsow ka fu don n'i ye so fana baara kɛ donsow ka fu don donsow dajilen tɛ foyi la donsokɛ gindo m'a kɔnɔ a bɔra kɔnɔ ka di finitigi ma kuma finitigi ta ɲininka anw bɛ se ka gindo mara o finitigi tɛ se ka mara o an ye ba an ye fa ye an bɛ mun don an na o don u hinɛ banna kojugu a ye nin wari in cogo la koyi a ye duguso kuntigiw wele n'a ko ko ka ko nin ɲɛ a bolo a ye duguso kuntigiw wele. bi an bɛ yɔrɔ min na bi bingalikɛla minnu bɛ yen bi o bɛ jama de cɛ ma o ye population de cɛ ma an bɛ mun ɲini aw population fɛ bi o ka wuli k'o ka fini lakanatigɛlaw dɛmɛ n'o ye finitigiw ye sanko an bɛ se ka lakana sinsin kosɛbɛ bingalikɛla ninnu bɛ population de cɛ ma donc ni mun bɛ faamuya mun na k'a fɔ ko o bɛ na o ka se an ma ka kunnafoni se anw ma an ka numéro vert caman bɛ yen o bɛ weleli kɛ yen a bɛ kɛ sababu ye an bɛ dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi finitigiw dɔrɔn ka baara tɛ lakana bi fo o ka fara an kan population ka fara an kan k'an dɛmɛ sinon a ko gɛlɛyalenba don quoi. an fana ka baara in gɛlɛya b'a kɔnɔ parce que ni jangaro min bɛ kɛ du kɔnɔna na cɛw ni musow cɛ denw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni kungo bolo fɛ sira fɛ bingali wale min bɛ ta ka kɛ ka musow sɛgɛrɛ komi a bɛ se ka kɛ ka cɛw sɛgɛrɛ cogo min a kuma fɔli a ka gɛlɛn parce que dɔw fɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn jamanabila don ni o dun ma fɔ an ka baara ti ɲɛ parce que n'o ma fɔ o tigilamɔgɔ kelen a bɛ taa kɛ dɔ wɛrɛ la ni fɛn ma b'o la tugun a bɛ taa kɛ dɔ wɛrɛ la an kana fɔ ko sigiɲɔgɔn ko don bingani minnu bɛ ka kɛ sisan an kana fɔ ko sigiɲɔgɔn ko don an k'a fɔ a tigi i b'a sɔrɔ fɛn dɔ de don a bɛ furakɛ n'i y'a minɛ k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na o bɛ dɔ b'a la donc an b'a ɲini jama fɛ halisa weleweledakan don faamaw ka yamaruya kɔnɔna na u kɛlen bɛ ka dingɛ min sɛnɛ anw finitigilakaw n'u cɛ an ka bɔgɔ kɛ ka dingɛ in dakiri. An ka seko ni dɔnko silamu tigilama dɔw fana tun bɛ kɛnɛ in kan u ka kumakanw ye maaw miiri janya ni k'u bila hakili jagabɔ la. Police, protection organisée pour limiter impérativement les comportements excessifs ou police, programme d'oppression légalisé illégalement et corrompre excessivement. En tout cas pour moi, la police est l'âme de toute cité, corps de toute sécurité et muscle de toute tranquillité. Bouclier de notre quiétude. Les sacrifices consentis méritent gratitude. Se libérer de sa famille pour se prêter corps et âme à son pays. Merci. An ka jamanaden minnu bɛ taa tungana ta la olu kɔni ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi wulada in na bourse de travail la u ka lajɛrɛ in bolila min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye kartinina ale kɛlen don ka gɛlɛya don maliden caman ka baarako la jamana kɔ kan ani kɔlɔlɔ caman fo ka taa se maa dɔw yɛrɛ bɛ taa u yɛrɛ bɔnɛ u ni na ka da kan kartinina ale ye kɔlɔlɔ caman lase u ma hali passeport olu sɔrɔli a bɛɛ dulolen bɛ kartinina ko la ni fili bɛ kartinina la a yɛlɛmali an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de bɛ a kɔnɔna na u y'u kanna bɔ jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ sigi teliya la walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ka lafiya don an ka jamanaden minnu bɛ kɔkanna na ka lafiya don u ma baarako ta fan fɛ nin de bi wulada in na lajɛrɛ kun ye u bolo an ka jɛ ka Tijani Sidibe ale ka sɔrɔlenw lajɛ a ko kan. Ayiwa bi an bɛ kɛnɛ mun kan maliyɛnw ka kɛnɛ don maliyɛnw ka kɛnɛ mun don an tɛ se k'a fɔ ko hɛrɛ kɛnɛ don an b'a fɔ ko degun kɛnɛ don an ka jɛkulu min bɛ yen n'an ko ma ko diaspora di Mali nin y'o ka kɛnɛ ye bi ayiwa bi an ka conférence in na an bɛ fɛ ka min da maliyɛnw tulo kan ani an ka faamaw tulo kan i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min na a ye min fɔ n tɛn'o bɛɛ fɔ nka n bɛna fɔ k'a fara ɲɔgɔn kan bakuruba la k'o di aw ma. Aw bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ aw minnu ye journalistes ye ani maa minnu sera yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ ko diaspora di Mali ka kɛɲɛ ni an dafɛ jamana tɔw ye ale an ka Mali an ka jamana ka kɛɲɛ n'an dafɛ jamana tɔw ye a y'a lajɛ k'a bɛna papier bɔ ka di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma papier min bɛna kɛ sababu ye ka maliyɛnw nafa alors papier in ale tɔgɔ ye mun papier in tɔgɔ de ye ko carte nina in kɔnɔna la
numéro de bɛna k'a kɔnɔ numéro min bɛna kɛ sababu ye ka kɛ maliyɛn den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛ nɔrɔ ye ɲɛ ja ye o numéro in o bɛ fara i ka fɛn caman kan n'i ko i bɛ passeport bɔ o numéro in bɛ taa o la n'i ko i bɛ carte d'identité bɔ o numéro in bɛ don o la n'i ko i bɛ permis de conduire ta o numéro in o bɛ don o la o n'a a ɲɔgɔnna caman o kɛra sababu ye papier in nafa nana bonya kosɛbɛ nka nin tɛ papier in nafa dɔrɔn ye an minnu bɛ Mali kɔnɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ ko a degun a ti maa caman kan hali n'a bɛ maa caman kan olu t'a kɛ fɛnba ye an balima minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga fɛ olu de ka degun ka bon kosɛbɛ carte nina ko in na ka da sababu jumɛn kan nansarala olu n'an ka farafin jamanaw tɛ kelen ye kosɛbɛ nansarala fɛn bɛɛ lajɛlen ye papier ko de yurugu ni fɛn ninnu o t'olu fɛ yen ni papier b'i bolo i bɛ se ka fɛn caman kɛ olu fɛ yen nka ni papier t'i bolo i tɛ se ka fɛn caman kɛ olu fɛ yen ayiwa carte nina bɛ degun jumɛn de se u ma maa minnu bɛ yen ni carte nina t'i bolo i bɛ taa sɔrɔ n'i ko i bɛ baara ɲini baara tɛ sɔrɔ ka da ka carte nina t'i bolo faransi papier o sɔrɔli ka nɔgɔ olu ma nka Mali papier min n'o ye carte nina ye n'o kan ka fara kan olu ka laɲiniw ka se ka sabati i bɛ taa sɔrɔ o tɛ sɔrɔ hali n'a bɛ dɔw bolo i bɛ taa sɔrɔ degun dɔ b'a la carte nina in b'i n'a fɔ mana de don ka bɔ la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ déteint a bɛ sin dɔɔni n'a sinna dɔɔni sɛbɛnni minnu b'a kan ja minnu b'a kan i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ k'olu t'i ye kosɛbɛ n'olu ma ye kosɛbɛ a bɛ di maa minnu ma baara yɔrɔ la olu b'a fɔ k'u tɛ se ka carte nina in ta ba la ko ka d'a kan fɛn minnu b'a kan données minnu b'a kan olu t'o dɔn o données olu minnu perdila walima olu minnu t'i ye comme maliyɛn de diaspora walima maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna la n'u wulila k'u bɛna fɛɛrɛ ko la cogo min na u bɛ se ka kura sɔrɔ u tɛ yɔrɔ sɔrɔ u bɛ taa yɔrɔ min na ka solution sɔrɔ o la k'o ye degun belebeleba ye degun minnu b'u kan ensuite baara ko maliyɛn minnu bɛ extérieur la u tɛ ka se ka baara sɔrɔ ka kɛ carte nina sababu ye u tɛ ka carte nina sɔrɔ erreur b'u ka carte nina la carte nina la i bɛ taa sɔrɔ arabɛ kɛ wagati maa minnu bɛna renseignement ta a dɔw la u bɛ taa sɔrɔ maa min yɛrɛ tɛ sokɔnɔna la dutigi n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ se ka renseignement dɔw ta wa renseignement ninnu ou bien tɔgɔ ninnu sɛbɛnni maa min tɔgɔ mana kɛ ko Seyidu Kulubali n'a sɛbɛnna ko Sayidu Kulubali i bɛ taa sɔrɔ o bɛ kɛ gɛlɛyaba ye papier ko la ni a fɔra ko k'o rectifier ko o yɛlɛma an bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko yɛlɛmacogo t'o la a sɛbɛnnen bɛ cogo min a bɛ to ten a bɛ kɛ sababu ye a bɛ maa min bolo k'o degun kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye a tɛ baara sɔrɔ ninnu kɛra waleya ye an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u tɛ so t'u bolo bi baara t'u bolo bi hali nafolo bɛ minnu bolo n'u bɛ fɛ ka na an ka jamana kɔnɔna la ka na wari don cakɛdaw la ka an ka faso dɛmɛ ka an ka denmisɛnninw dɛmɛ olu tɛ se bi minnu bɛ fɛ ka n'u fakɔrɔw n'u bakɔrɔw n'u dɔgɔninw lajɛ Mali kɔnɔna la olu tɛ se ka na bi ka sababu kɛ carte nina degun ninnu ye ninnu bɛ ka kɔlɔlɔ jumɛn de lase an balimaw ma jamana kɔ kan an ye k'a fɔ ko degun bonya kojugu hadamadenw tɛ kelen ye dɔw bɛ yen u bɛ se ka fɛn dɔ kun dɔw bɛ yen u tɛ se ka fɛn dɔ kun a bɛ bonya dɔw hakili ma degun yɛrɛ bɛ bonya dɔw ma kosɛbɛ degun bonya kojugu an b'a ye k'a fɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ faga u bɛ t'u yɛrɛ bila terrain ɲɛ walima u b'u yɛrɛ fili ka bɔ sow sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ faw donn'u la o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ si kɛnɛma Faransi o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ Faransi o cogo la an ka jɛkulu bɛ yen ko comité diaspora du Mali o ka groupe technique min bɛ yen ale kɔni ye wulikajɔ bonya kosɛbɛ ka ɲɛɲinini kɛ kosɛbɛ carte nina yɛrɛ problème jumɛnw de b'a la o problème kɔnɔna la an nana ye k'a fɔ ko données minnu bɛ carte nina kan filiw b'o la a filanan carte nina a sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ a sabanan ye jumɛn ni fili bɛ kɛ carte nina la ni wulila k'i bɛna fili bɔ a la yɔrɔ tɛ yen i bɛ taa yɔrɔ min na ka se ka fili bɔ a la o t'a bɛɛ ye a naaninan ye jumɛn a naaninan ko maaw de bɛ nin cakɛda ninnu na minnu bɛ nafolo minɛ mɔgɔw la u bɛ nafolobaw yɛrɛ minɛ 1 million 2 million u b'a minɛ k'u bɛ carte nina bɔ ka di nka carte nina tɛ sɔrɔ olu bɛ yurugu la u bɛ ka an bɛ se k'a fɔ ko nin ye zonya forme dɔ don donc u bɛ ka yurugu kɛ an balima minnu bɛ nansara la olu tɔɔrɔla kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka ɲɛɲininiw comité technique y'a yira n na ko laɲini na maa 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 60 ɲɔgɔn na degun b'o da la carte nina ko la maa 100 o 100 70 ni kɔjan i bɛ taa sɔrɔ o ye maa dɔn maa min degun b'o o ka carte nina na fili b'o ka carte nina na a degun b'a kan n'a ma ɲɛ k'a kɛra o cogo la diaspora du Mali y'a ta k'a kɛ a ka kɛlɛsen a ko
ale kɔni bɛ désormais a jateminɛ k'a fɔ ko ni degun min filɛ nin ye degunba de ye degunba bi n'an ka faamaw kan ka a fara u ka bakurubaw kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ min ɲini an bɛ ka minnu laɲini a fɔlɔ ko katunina min ye katunina ye k'an de passeport bɔ ɲɔgɔn na ka d'a kan an ka faso maliba an ka katunina ye pour que i ka se ka passeport sɔrɔ f'i ka na n'i ka katunina ye ko ka sɔrɔ katunina yɛrɛ ani passeport i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko u kɔnɔnafɛnw o dɔnniw tɛ kelen ye à 100% k'a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na kana bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na u k'u bɔ ɲɔgɔn na cogo min na maliyɛnw bɛ se ka lafiya. Ni kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan an ye kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan aw ye an ka jɛ k'an ɲamada o sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan u ka fanga sinɛmatɔn maa ɲɛma ni o ye Henri Konan Bedie ye a y'a jira k'a fɔ k'u kun ye furancɛ fanga min sigi sen kan ni o ye CNT ye k'u y'a wuli ka bɔ a ma k'u bɛna kɛlɛbolo yɛlɛma ani fanga sinɛmatɔn maaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kunun araba desanburu kalo tile 9 u bɛnna min kan o de ye ka sigikafɔba labɛn Côte d'Ivoire jamana kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ jamana kan ka taabolo kura minnu ta u ka bɛn o kan a y'a jira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ka taama k'u ka nisɔngoya jira a y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ kalakana hali maa kelen wagasi taama in sen fɛ ani a y'a ɲini fana u ka maa minnu minɛ bɛ bolola jamana ɲɛmaaw fɛ u k'olu bɛɛ lajɛlen labila teliya la an b'an sɛnsɛnni ka taa Gana jamana kan u ka fanga sinɛmatɔn maaw sɔnnen tɛ ni u ka jamana ɲɛmaa Nana Akufo-Addo ale ka sebaaya ye u ka jamana ɲɛmaa ɲini kalafili la jaabi kunfɔlɔ min dira u ka jamana ɲɛmaa kalafili la o y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔni ye se sɔrɔ tɔw kan hali n'a y'a sɔrɔ a sinankɛ ni o ye John Dramani Mahama ye u fila cɛ ma janya kalafili in na kosɛbɛ a yera k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔni wulila ka jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kalafili in na nka ni maa kofɔlen yɛrɛ ma fɛn fɔ nka a ka fanga sinɛmatɔn maa ɲɛmaa dɔ y'a jira k'a fɔ k'olu sɔnnen tɛ ni nin jaabi in ye k'u ben'u kanna bɔ jalatigɛbaw ma o waati kelen fana na jamana ɲɛmaa ale ka tɔndenw bɔn bɛ k'u ka faaba bɔlɔn bɛɛ lajɛlen minɛ ni o ye Akara ye k'u ka nisɔndiya jira fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don coronavirus kunkanko kibaruyaw la ko coronavirus kɔni seginna ka na farafinna kɔnɔ ni fanga kura ye ko ni janto ma kɛ ko a bɛna kɛ baara ye don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique du Sud jamana kɔnɔna na ko a maa minɛta tile kɔnɔ o bɛ ka taa jɔ maa 6,000 bonyanko la u ka kɛnɛya minisiri ka fɔ la kunun araba desanburu kalo tile 9 ko coronavirus ye maa 6,709 de minɛ maa min ni tora tile kelen kɔnɔ o ye maa 135 ye k'o de ni tora tile kelen kɔnɔna na ko ni fɛɛrɛ jɔnjɔn ma ɲini teliya la ka fu siri nin dan na ko nin bɛna kɛ kɛlɛyaba ye farafinnagun kan don n'a nataw la. I n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na n'i ko fɛn o fɛn daminɛ i k'a laban ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la a y'aw sualen to Nefti la ni Ala sɔnna a ma a tɛ fɔ aw jigi kɔrɔ a k'an bɛn don n'a nataw la Ala ka su hɛrɛ caya.